aw bisimila joliba jabarani ale ka aw bisimila radio joliba ale fiɲɛ siraw fana ka an lamɛnnen don segukaw fɛ yen nɔ kɛmɛ ani murumuru kelen ka min bɛ tali kɛ radio joliba segukaw fɛ an bɛ segu bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati na minnu bɛ kan filɛ joliba kan an bɛ taa min ye mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na minnu bɛ kan an filɛ an b'a fɔ a ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen ɲakuma kunnafoni gafew olu de lakalili waati selen filɛ nin aw balimakɛ amadu jalo fɛ nin waati na k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ fo k'aw waleɲuman dɔ gafew la bakurunbaw dɔ filɛ nin yan'an ka da don u kɔnɔkumaw la ka jira k'a fɔ min ye soir de bamako ye ale kɔnɔkuma la bi limanaw kuma sababa kɔnɔna la o ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra bamakɔ dugu kɔnɔna la yan nɔ ka maaw ɲininka minnu fɛla ye ko ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kan nka jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabiw la ani fana ko cakɛda kɛnyɛrɛ cakɛda min bɛ Irisi jamana kan n'o ye société Wagner ye ale ka nali la Mali kɔnɔ malidenw y'u hakilila di o kan fo ka taa se fana Faransi ni waati na ale ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan u ka baaraw jaabi maa caman kɔni hakilila di a kan an bɛna an da don a la soir de Bamako kɔnɔ ko sama-samani min fana tun bɛ sen na min ye Conseil national de patronat du Mali n'o ye Mali an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ jagokɛlaw ani kɛnyɛrɛ baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔna la olu ka ɲɛmayaso a jirala k'a fɔ sama-samani min tun bɛ Mamadu Sensi Kulubali ani Jajɛ Sangare olu ni ɲɔgɔn cɛ ko kiri da don a la k'a fɔ ko assemblée fila min kɛra ko ka bɛɛ lajɛlen furan ka bɔ yen ko segin ka kɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kan soir de Bamako kumana kan an bɛ kuma kan bi min ye ale soir de Bamako kelen in kɔnɔna la ko kiri dɔ dayɛlɛla n'o ye kiri kɛrɛnkɛrɛnnen ye kube kɛrɛnkɛrɛnnen don min ɲɛsinnen don maa minnu bɛ yen ni olu sen yera bamaci wale cɛjugu la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ kunungo a kiri kɔfɔlen a dayɛlɛla Bamako yan nɔ ko maliden kelen ani Niger jamanaden kelen olu ɲangina a ko siratigɛ la u si kaso ani miliyɔn 10 ɲɔgɔnna u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan o sara soir de Bamako yi da don la an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ ka jira k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana ko Mauritanie jamanakuntigi n'o ye Mohamed Cheikh Gazouani ko ale dɛsɛra a makun kɔrɔla la ka kuma min ye Mali kunkanko kuma kan sabu ŋunuŋunukan bɛ senna ko Wagner ko kuma min n'a fɔra ko nali bɛ senna ko Mohamed Cheikh Gazouani ale filɛ nin ka i da don a kuma in na ko nka a bɛ n'a fɔ a ma kuma yɔrɔ la dɛ sabu ale ka jamana bamaci wale min ni a bɛ n'a fɔ Mauritanie furadama bamaci wale tɛ ta ka ɲɛsin u ma nka munna k'a b'i da don Mali ka Wagner ko la k'a sɔrɔ dun n'i ye Mali gɛlɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ Mauritanie ale nɔba de b'a la ka hakɛto ɲini k'aw fɛ ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko Mali ale ye fura dɔw sɔrɔ min bɛ coronavirus bana ale kɛlɛli sababu ko fɔ a bɛ fɔ min ma ko vaccin Sinovac o 835 ani 200 o dosi 835 ani 200 o de nana Mali kɔnɔ a dira Chinois jamana de fɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ walasa min ye bolociw ye olu bɛ se ka kɛ a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don la Nouvelle Horizon kɔnɔ min info matin ale y'a jira k'a fɔ ko Faransi jamana kɔni ye dɔgɔyalima sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Mali ma ko nka politikimaw y'u da don a kan dɛ maa si de tɛ yen min ye a kɛ ka kuma i n'a fɔ malidenya yɛrɛ la sabu ko n'i ye duga ye maa su kan i b'a fɔ ko duga wuli ka bɔ an su kan min ye Faransi jamana ye ale ye dɔgɔyalima sugu bɛɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma kɔsa in na ko nka politikima dɔw y'u da don a ko kan k'a sɔrɔ dun u kun kan ka kuma a kan ko min ye politiki tɔn URD fana kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ olu ka cɛbɔ ko kɛmɛ baara ye bi bɛnkɛ tɛ a ko la fu kɛmɛ ka jalakiliba de bɛ u ka maa min bɛ ka politiki tɔn in ɲɛmaya minɛ bi professeur Saliku Sanogo min ye an b'a kuncɛ ni indépendant ye a jiralen bɛ k'a fɔ nin waati in na indépendant a kɔnɔna la nazaraw ka keleya tɔnba min bɛ Mali kɔnɔna la n'o ye Union européenne ye olu ka lasigiden min bɛ yan n'o ye madame Emmanuela Claudia Delere ko ale ko Mali jamana ɲɛmaaw u k'u fɛla jira kalata min bolodalen don février kalo la san 2022 u k'u fɛla jira joona n'o tɛ ko Union européenne olu ka dɛmɛ bɛ tali kɛ o de la ni u sera k'u fɛla fɔ Union européenne na dɛmɛ kɛ a dɔ bɛ dɔ la yɛrɛ ni u ma se ka u jɛya kalata nasira ninnu na
na kɛ Union européenne a bɛ se k'i sen bɔ dɛmɛ na kalata na sira ninnu na. Ale indépendant kelen kɔnɔna la a jaralen bɛ k'a fɔ ko zantigila dugukolo yurugu min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko an ka sɔrɔ bosoba min bɛ yen ni o ye Amadi Bacili ye Amadi Bacili k'ale ni Eaux et Forêts maaw bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na sabu u bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiri ɲɛma indépendant kɔnɔna la bi kuma kelen don a kan an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la ka walawala aw ye yan'an ka se olu ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye o k'a ma ko Soir de Bamako kumana libanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ cakɛda dɔ fɛ u k'a ma ko institut Guissé institut Guissé ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw de kɛ Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ sɛgɛsɛgɛli bɛ tali kɛ fɛn damadɔ de kan o ye ko min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga kundama ani min ye kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda kalata ninnu ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ walima Wagner n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛda min bɛ Rusi jamana ka lakanako hukumu kɔnɔna la olu ka nali la o fana ɲininkali kɛra jaabi minnu bɔra Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu fɛla de ye ko kalata min bolodalen don Mali kɔnɔna la jamanakuntigi kalataw ko a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabu ko Mali labɛnnen tɛ sisan ka kalataw labɛn n'i ye mɔgɔ sigi 100 sara Bamako yan nɔ maa 75 olu ko kalata in a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka waati wɛrɛw makɔnɔ min ye société Wagner ale ka nali la Mali kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko n'i y'a sigi 100 sara maa 70 sɔrɔla minnu ko Wagner k'a kana Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye Faransi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ n'o ye Faransi ka dɛmɛ min talen don ka ɲɛsin Mali ma ko maaw ɲininkara 100 sara maa minnu ko wasama sɔrɔ Faransi ka dɛmɛ na Mali kɔnɔ ko bi t'i jɔ maa 85 la n'i y'a sigi 100 sara o ye jaabi ye min ye institut groupe d'intérêt scientifique statisticien économique n'u k'a ma ko Guissé ɲɛmaaba Sidiki Gindo ale ye kunnafonidilaw wele kunungo ntɛnɛn yɛrɛ octobre kalo tile 4 ka se ka jaabi di kunnafonidilaw ma a jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli in kɔni kɛra Bamako dugu kɔnɔna de la yan nɔ ka taa septembre kalo tile 30 ka n'a bila octobre kalo tile 3 sɛgɛsɛgɛli in kɛra o de ni ɲɔgɔn cɛ san 2021 u y'a jira k'a fɔ maa 1444 olu de ɲininkara Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ olu y'u ka jaabiw di k'a jira k'a fɔ an bɔra ka jaabi minnu di sisan olu de y'u ka fɛlɛw fɔ o la n'i ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ maa caman de bɛ bi minnu fɛla ye kalataw ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ maa caman fɛla fana ye k'a fɔ ko société Wagner n'o ye Rusiw ka kɛnyɛrɛye cakɛda ye n'a nana a ŋunuŋunu kuma bɛ sen na maa caman fɛla fana ye o kana caman fana y'a jira k'a fɔ u ma wasa Faransi ka dɛmɛ la Mali kɔnɔna la yan nɔ a bɛ waati jan bɔ n'an bɔra yen nɔ ale Soir de Bamako kelen kɔnɔna la ko yɔrɔ sama-samali tun bɛ Conseil national de patronat du Mali ale kɔnɔna la yɔrɔ ale ɲɛmaya a jarala k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sama ka taa kiribulon ɲɛma n'o ye Bamako sigida 4nan kiribulon waati tɛmɛnenw na a jarala k'a fɔ Mamadu Sensi Kulubali ani Amadu Jaje Sangare ni cɛ fila in a jarala k'a fɔ ninnu tun bɛ sama-samali la CNPM ɲɛma nka ko kunungo septembre kalo tile 4 a jarala k'a fɔ an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ sabu mura dɔɔnin b'an na nin waati in na min ye septembre kalo tile 4 ye a jarala k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ sakɛ ko Mamadu Sensi Kulubali ani Amadu Jaje Sangare olu ni ɲɔgɔn cɛ kiri y'i da don ko in na sabu ko yɔrɔ waati dɔ la Amadu Jaje Sangare ale kun yamaruyara o kiribulon kelen in fɛ k'a fɔ ko a ka taa i sigi CNPM kɔnɔna la sabu o fila bɛɛ lajɛlen jɛrɛw kɛ n'o ye assemblée générale assemblée générale ninnu de kɔfɛ Bamako sigida 4nan kiribulon o ye jo di Amadu Jaje Sangare ma ko ale ka kɛ CNPM ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ don Mamadu Sensi Kulubali ale de kun ye ɲɛmaa kɔrɔ ye ale de kun kan ka jɛrɛ boloda walasa min ye CNPM ɲɛmaaya ye o ka se ka ɲini o bɛ kɛ assemblée générale dɔ senfɛ Mamadu Sensi Kulubali ale yɛrɛ y'a ka assemblée générale kɛ bɛɛ lajɛlen taara i ta fan a bɛna fɔ ɲɛmaa fila CNPM o de kun bɛ a kɔnɔna la nka kiri de bɛ se ka ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na a jɛla k'a fɔ assemblée générale fila min kɛra ninnu maa fila bɛɛ lajɛlen fɛ ko
kiri ko a si tɛ lakodɔn bilen a bɛɛ kɛra i n'a fɔ fɛn fu falaki de o la sa sigi de bɛna kɛ a bɛɛ lajɛlen kan ko yamaruya dira Mamadu Sensi Kulubali ma ale ka assemblée générale kɛ sabu ale de ye ɲɛmaa ye min ye ɲɛmaa kɔrɔ ye min kan ka assemblée générale kɛ walasa maa kura u bɛ se ka sugandi CNPM ale ɲɛma cogo min na o de ye kunnafoni laban ye CNPM ale kunkanko kibaruyaw ka soirée Bamako y'a fɔ soirée Bamako kelen kɔnɔ Libano a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye kube kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o sigira Bamako yan n'o ye session spéciale ye min ɲɛsinnen don bamanciya wale ma a jirala k'a fɔ ko maliden kelen o ɲangina ani Niger o jamanaden kelen olu ɲangina u si kaso ko 10 millions ɲɔgɔnna u bɛɛ lajɛlen kan ka o sara ni ye jateminɛ kɛ kube kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin n'u kama ko session spéciale de la cour d'assises min bɛ kuma bamaci wale kiriw tigɛ kunungo ntɛnɛn ale baaraw daminɛna a jirala k'a fɔ maliden dɔ min tɔgɔ ye ko Ibrahima Bello ani Niger jamanaden dɔ Musa Hamadu ko ninnu n ka kiri tigɛra kunungo ko nka u ɲininkalen sariya tigilamaw fɛ u ma jɔ u ka jalaki la sabu u y'a jira k'a fɔ ko baga kɛra olu ma de sabu Faransi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ n'o ye Barikani maaw ye k'u bagara olu ma waati min na olu min ye Ibrahima Bello ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale kun taara sannikɛ de la sugu la k'u taara bin ale ka yen nɔ min ye Niger kaden ye Musa Amadu ale ko k'ale kun bɛ bagangɛn na k'u taara baga ale ma k'a sɔrɔ dun limanaw kunnafoni laban min dira o ye k'a fɔ nin cɛ fila in ko siga de kɛr'u la k'a fɔ n k'a fɔ maramafɛnw jagoli u ni État islamique au Grand Sahara ani Jamaat al-Nusra al-Islam wal Muslim n'o ye Yad Agali ka jɛkulu ye o ni Akmin Maghreb islamique maaw bɛɛ lajɛlen de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bamaci wale siratigɛ ninnu na ko siga kɛr'u la o baara in de la a jala k'a fɔ soirée Bamako kɔnɔna la ninnu maa fila limanaw an ka sariya tigilamaw ye u ka kube kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don bamaci wale kiriw la u ye ni maa fila kɔni kiri kunungo u si kaso sabu ko u siga kɛr'u la u tɛgɛ yera bamaci wale de la o de ye ka marifa ta walima maramafɛnw k'u jago bamaci wale tigilamaw walasa u bɛ se ka jamanadenw olu kɛlɛ cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔna la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don Nouvelle Horizon ale fasadi sɛbɛn kɔnɔ limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye Mauritanie ale ye jamanakuntigi ye Mohamed Cheikh Gazouani ko a kumana yɔrɔ la a man ka kuma yɔrɔ min na Nouvelle Horizon ka kuma la ko Mauritanie jamanakuntigi n'o ye Mohamed Cheikh Gazouani a filɛ nin ka kunnafoni dɔ di Faransi kunnafoni so dɔ de kan Mali kunkanko kibaruya waati min na ko Mali jamana o bɛ fɛ ka wele bila Urusi jamana kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw ma walasa u bɛ fɛ ka na lakanabaliya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ nin waati in na n'i ye Mauritanie jamana ta k'a lajɛ Mohamed Cheikh Gazouani ale de y'o jamanakuntigi ye an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ ka kuma la a ko G5 Sahel n'o ye cɛncɛka jamana duuru minnu bɛ yen n'a kelen-kelenna fɛn fɛn ko k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma don u ka lakana na ko f'u ka u tɔɲɔgɔn jamanaw u ka olu ladɔnniya ko a jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɛ se ka lakanabaliya kɛlɛ fari wɛrɛ boloda k'a sɔrɔ du ma jamana tɔ ninnu olu ladɔnniya Mohamed Gazouani n'o ye Mauritanie jamanakuntigi ye a bɛ fɛ ka jalaki de bin Mali kan nin yɔrɔ in na Nouvelle Horizon ka fɔ la sabu ko jateminɛ kɛra kɔsa in na k'a fɔ ko Mali de ye jamana ye bamaci wale cayara jamana minnu na kabi G5 Sahel yɛrɛ a bilala sen kan décembre kalo san 2014 ko a bɛ bamaci wale 200 ɲɔgɔnna bɔ bamaci walew fɛ minnu taara ka ɲɛsin Mali jamana ma ko ni y'a jateminɛ kɛ G5 Sahel yɛrɛ nakun fanba de y'o ye ni ye jateminɛ kɛ min ye Burkina Faso Mauritanie Niger Tchad ani Mali olu de bɛ nin G5 Sahel in kɔnɔna la ko nka limanaw kabako don sabu n'i ye cɛncɛn ka jamana duuru in lajɛ n'i ye Burkina Faso lajɛ ka Niger lajɛ ka Tchad lajɛ ka Mali lajɛ nin jamana naani tɔ bɛɛ lajɛlen limanaw i b'a sɔrɔ bamaci wale tigilamaw de ka wale jugu ka ca kosɛbɛ nka tile kelen i m'a mɛn ko Mauritanie
ko bamaci wale tara ben olu ka walima ni ɲɔgɔnna wale jugu bamacimaw fɛ o tara ka ɲɛsin Mauritanie jamana ma o de la libanaw a bɛ maa hakili jigi min ye Amadu Tumani Ture Mali jamanakuntigi ale ka kumaw la sabu ale tun y'a jira k'a fɔ Sahel jamana 5 minnu bɛ yen n'olu bɛ Sahel kɔnɔna la k'u ka fara ɲɔgɔn kan nka libanaw kuma a waati ko miɲɛtɔ ale ka kuma tɛ minɛ sogoboso yɔrɔ la Amadu Tumani Ture ye nin kuma fɔ k'a jɛya waati tɛmɛnenw na maaw y'a filɛ ko a bɛ fɛ ka ko wɛrɛ de ɲɛɲini ko nka libanaw a nana laban a ka kuma ma ale Amadu Tumani Ture kelen G5 Sahel nana bila sen kan a ka fanga dafirilen kɔfɛ an bɛ don min na ko bi an b'o G5 Sahel kelen de kɔnɔna la nka a jirala k'a fɔ min ye G5 Sahel ye an bɛ don min na ko bi libanaw a dɛsɛlen don k'a yɛrɛ ka lakana sabati nka min ni o ye Mauritanie jamana ye n'a fɔra ko o jamanakuntigi libanaw o nana i da don ni lakanabaliya kunkanko kibaruya ninnu na bi sabu a jirala k'a fɔ Mauritanie libanaw i ma deli k'a mɛn fɔlɔ ko bamaci wale tara ka ɲɛsin Mauritanie jamana ma k'a sɔrɔ dun bi jamana o jamana bɛ yen min bɛ nin G5 Sahel kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen jamanaw ye minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo minnu bɛ se ka u yɛrɛ ka lakana ka sabati k'a sɔrɔ maa wɛrɛ ma i da don a la yɔrɔ kɔsa in na Mali jamana ŋunuŋunukanw cayara ko u bɛ fɛ ka wele bila société dɔw ma n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw ye walasa u ka se ka na u ka lakana sabati ko nka Mohamed Cheikh Ghazouani n'o ye Mauritanie jamanakuntigi ye ko a bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ a bɛ n'a fɔ a ma kuma a kuma yɔrɔ la sabu ko jamana bɛɛ bɛ se k'i da don Mali lakana ko kuma la fo n'a kɛra Mauritanie sabu ko sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛra kɔsa in na jateminɛlikɛlaw fɛ k'a fɔ bamacimaw ma n'u ka walejugu kɛ u boli ka taa u dogo Mauritanie ale jamana kelen de kɔnɔna la jamanaw ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la aw bonya bɛ nin fasiri in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye Info Matin ale kɔnɔ Info Matin kuma na libanaw a jiralen bɛ k'a fɔ nin waati in na ko kɔsa in na yɔrɔ kuma fasugu bɛɛ lajɛlen fɔra Mali jamana ɲɛmaaw ma Faransi jamana fɛ libanaw kuma foyi tɛ kuma ye Faransi jamanakuntigi u ka minisiri min ɲɛsinnen u ka kɛlɛcɛw ma ka taa se hali u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan bɛɛ y'i ta fɔ Mali jamana ɲɛmaaw ma k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka u ye fitiriwaleya kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ma yɔrɔ Emmanuel Macron yɛrɛ ka kuma kɛra o ye ko waati min na olu ka cɛdenw bɛ bin Mali kɔnɔ waati min na olu ka kɛlɛcɛw bɛ Mali kɔnɔna la yan u bɛ ka lakana sabati ko waati kelen de Choguel Kokala Maïga Mali Premier Ministre ale taara diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka jɛrɛ bureau 2 kɛnɛ kan ka jala k'a fɔ de ko Faransi ye olu janfa k'u to kɛlɛ guwanen la Emmanuel Macron ko kuma ninnu caman bɛ yen k'a bɛna fɔ ko fitiriwaleya de don ka ɲɛsin olu Faransi jamana ma sabu ko n'i y'a lajɛ Faransi furadama ni sisan cɛ Mali la k'u ye gɛlɛya min tara ka ɲɛsin u ma olu yɛrɛ ka kɛlɛcɛw caman tora Mali kɔnɔ la yan ko waati kelen ko an ka Premier Ministre bɛ kuma dɔw ta ka ɲɛsin olu ma libanaw k'a kɛ i b'a fɔ ko Mali jamana y'a damana ko de kɛ Faransi la nka k'a sɔrɔ dun Premier Ministre ka kuma la n'o ye Choguel Kokala Maïga ye a ma taa dɔwɛrɛ fɔ a ko a bɛ san caman bɔ maliden yɛrɛ dama caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka libanaw ko yɔrɔ Mali lakana ko in a bɛ cogo di Faransi jamana bɛ yan nɔ fɛn caman bɛ yan dunan caman bɛ yan kɛlɛcɛw la minnu bɛ yen ni olu kalenkan ye ko ka bamaci wale kɛlɛ nka libanaw a bɛ san caman bɔ hali don o don kunun ka fisa ni bi ye i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ fara lakanabaliya kan Choguel taara o kuma de fɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ɲɛma ko ni dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin Mali ma o dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma ko nka libanaw Choguel y'o kuma min fɔ n'a kuma fɔra maa wɛrɛ tɛ yen maa wɛrɛ jamana wɛrɛ mana ko ka Mali lakana sabati Faransi de bɛ yan nɔ ka fara jamana wɛrɛw kan wa maa min b'a ɲɛmaya la bi o de ye Faransi jamana ye ni nin kuma fɔra libanaw na i ma i damana ko kɛ o n'i ma kojugu wɛrɛ kɛ munna e bɛ e yɛrɛ jalaki k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmaaw ye e dɔgɔya ka kuma wɛrɛ ta ka ɲɛsin e ma libanaw a ka kan bi kuma min bɛ yen ni Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ani u ka minisiri min ɲɛsinnen u ka kɛlɛcɛw ma ani u ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan ni o ye Joël Meyer ye libanaw u ye jalakiba de ta ka ɲɛsin Mali Premier Ministre ma ko nka libanaw nin si t'a la kojugu ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka nafa de lajɛ ko nka libanaw a tɛ se ka faamu dɛ Mali kɔnɔ yan politiki tɔn caman de bɛ yan minnu bɛ yen bɛɛ y'i makun ka Faransi lajɛ u bɛ ka Mali jamana ɲɛmaaw dɔgɔya nin cogoya la maa si de ma wuli ka
a fɔ de ko aya faransi e filɛ nin ka nin dɔgɔyalima min ta ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmaw ma tiɲɛ don an yɛrɛ dama bɛ sama-samali la nka e filɛ nin ka dɔgɔyalima min ta ka ɲɛsin anw ma anw tɛ jɛn n'a ye limanaw ka kuma ma mɛn politiki tɔn de ka dɔgɔn mali kɔnɔ yan minnu bɛ yen ni olu y'u da don a la a jala k'a fɔ maliyala ko don dɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra ko jamana wɛrɛ bɛ ka tanamako ta ka ɲɛsin anw ma an ka politiki mɔgɔw caman bɛ minnu da dennen don o ko kan limanaw k'o tɛ fɛn min n'a bɛ bɛn ko fɔ mali kɔnɔ yan jɔnni nin kuma fɔ min ye Saliya Samake ye ale de ye nin kuma fɔ info matin kɔnɔna la bi limanaw n'an bɔra yen nɔ ale info matin kelen in kɔnɔ limanaw ko kuma cayara kosɛbɛ politiki tɔn URD ale ka cɛbɔ o sugandili la sabu a jarala k'a fɔ nin kalo min n'an filɛ la nin ye n'o ye octobre kalo ye o tile 23 natɔ in ko u ka cɛbɔ min kan ka URD jɔyɔrɔ fa jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na o na sugandi nka yan'o don cɛ limanaw kuma cayalen bɛ fɔɲɔgɔnw cayalen bɛ URD politiki tɔn kɔnɔ ka sababu kɛ a fɔra u ka section minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu ka u ka sugandiliw kɛ fo ka na se sanfɛla la o sugandiliw de la limanaw a yira k'a fɔ ko section caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu bɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise nɔfɛ a kuma min na a bɛn tɛ politiki tɔn den caman de bɛ yen minnu ni olu ye jalaki yɛrɛ bɛn professeur Saliku Sanogo ale min bɛ URD ɲɛma bi yɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ URD tɔnden dɔw yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ ka sɛbɛn bila ka taa u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma n'o ye pétition ye ko bɛɛ k'i bolonɔ bila la k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka conférence nationale dɔ kɛ utukalo tɛmɛnen in na nka a yɛrɛ k'a fɔ o baara min n'a kɛra a ma diya URD ɲɛmaw ye min ye professeur Saliku Sanogo yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye bataki kɛ ka ɲɛsin u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ko baara min kɛtɔ filɛ tɔndenw fɛ ko fɛn tɛ min ni URD sariyaw bɛ jɛn n'a ye k'u k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ joona joona limanaw a nana kɛ bɛn nana kɛ o ko la u y'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka professeur Saliku Sanogo hali sisan a jarala k'a fɔ ko URD tɔnden dɔw bɛ yen u kɛlen don ka jalaki caman de bi a kan hali n'a sɔrɔla ala ma hinɛna Sumala Sise ale min ye politiki tɔn in sigi sen kan n'a sɔrɔla ko cɛbɔ tun bɛ sugandi i b'a sɔrɔ a bɛ daminɛ depuis dugumana na section ni sous section na ka maaw sugandi ka na nka hali sisan o kelen de bɛ sen na nka a jarala k'a fɔ limanaw sugandili min bɛ sen na n'o de ye Bubu Sise ka sugandili ye yɔrɔ o bɛn tɛ URD politiki tɔn caman ma o kɛn bɛ sababu ye bi o kɛn bɛ ka jalaki bi URD tɔnden dɔw kan ko dɔw ni Bubu Sise bɛ jɛ la limanaw min bɛ se ka don dɔ fara ka bɔ ani tiɲɛ cɛ o ye octobre kalo natɔ in tile 23 ye maa min mana sugandi o la limanaw ko na kɛ URD ka cɛbɔ ye nka limanaw a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ fasiridi sɛbɛn in ka kuma la info matin aw bonya bɛ nin na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye indépendant ale kɔnɔ limanaw indépendant kuma na nin waati in na a jarala k'a fɔ ko dugukolo kuma min bɛ sen na ni o ye faya zantigila faya kɔnɔna la a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Amadi Ka Bacili ko a bɔra a ka makun kɔnɔna la a ye fana ɲɛfɔli kɛ sabu a jarala k'a fɔ ko titre foncier dɔw b'ale bolo faya dugukolo sanfɛ minnu ni a dira ma k'a sɔrɔ don maa minnu y'a d'a ma yɔrɔ don yɔrɔ min n'a man ka feere o la sa min ye Amadi Ka Bacili sɔrɔ bosoba belebele don an ka jamana kɔnɔna la yan k'a ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ kunungo yɛrɛ ko hectare 77 ani ar 25 santiare 48 limanaw o de ye faya a bonya yɛrɛ ye nka a jarala k'a fɔ nin waati in na ko min ye Amadi Kindi Bacili ye ko ale yɔrɔ dɔ titre foncier dɔw feerela ma faya kɔnɔna la nka a ye kunnafonidilaw wele a yɛrɛ ka bureau la kunungo sogoninkokaw fɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a jira k'a fɔ ko Kati domaine ani Kulukoro domaine k'olu ye jaabi minnu di o ye k'a fɔ fɛn fɛn feerela ale ma limanaw k'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ye mankan tɛ yɔrɔ minnu na nka limanaw ni Amadi Bacili ye nin fɔ eaux et forêts maaw olu minnu bɛ yen ni olu de b'an ka kungo lakana a jarala k'a fɔ zantigila faya kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ yen n'a a fɔra k'a feerela Amadi Bacili ma min bɛ tali kɛ eaux et forêts ɲɛmaaba ale yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ n'o ye général Ousmane Sidibe ye
a ko yɔrɔ minnu filɛ nin n'o ye hectare 70 ani kɔ ye n'a a jarala k'a fɔ Amadi Bacili n'u k'a ma ko Puma ko yɔrɔ in feerela ale ma limanaw ko ale yɛrɛ nani a kɛlen eaux et forêts ɲɛmaa ye kabi janvier kalo la ale nana jateminɛw kɛ ale kɛlen k'a ka baara ta janvier kalo ka n'a bila février kalo la ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o ye k'a fɔ ko forêt n'a fɔ kungoba min filɛ n'u k'a ma ko faya limanaw yɔrɔ de don jamana ka yɔrɔ don maa si yamaruyalen tɛ i ka taa a fɔ ko i b'a dugukolo san ko maa minnu ye dugukolo in feere a ma limanaw dugukolo yuruguyurugulaw de y'a feere a ma k'a sɔrɔ dun a ma sariya ɲini k'a dɔn n'a kun y'a ɲini k'a dɔn a daminɛ a kun tɛ sɔn ka yɔrɔ in san nka ale yɛrɛ général Ousmane Sidibe ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ in baara fɛn fɛn kɛra yɔrɔ la n'o ye foragew ni baara wɛrɛw ye olu kɔni taara a bɛɛ lajɛlen dakolon ci ka filenkolon ci ka bɔ yen a jala k'a fɔ Amadi Bacili k'a taara eaux et forêts maaw wele bɔgɔ jeninen kan an bɛ don min na ko bi o eaux et forêts kelenw fana na bɔ tiɲɛ kalama k'olu fana wulila ka Amadi Bacili k'a wele bɔgɔ jeninen kan a ma kɛ wele caman yɛrɛ sa wa o la indépendant y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ninnu Amadi Bacili ani eaux et forêts maaw ko in bɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ bi sabu a jala k'a fɔ sariya de bɛ Mali kɔnɔ sariya min ni o taara juillet kalo tile 12 san 2010 loi numéro 10/028 limanaw o b'a yira k'a fɔ jamana ka yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen jamana dugukolo sanfɛ maa si yamaruyalen tɛ i k'a fɔ k'i bɛ taa dangarikɛw la walima u ka feere i ma k'a sɔrɔ dun a ma kɛ ni faso ka yamaruya ye ko kelen Amadi Bacili de donna o da fɛ k'a sɔrɔ dun a ma kɛ ni sariya ka baara ye a m'a ɲini k'a dɔn ko a mana kɛ cogo o cogo jamana an bɛ don min na ko bi sariya de bɛ se ka ko in a larawe Amadi Bacili y'a ta fɔ eaux et forêts maaw fana y'u ta fɔ jɔnni de bɛ se ka tiɲɛ bange sariya jamana an bɛ kunnafoni bila nin kan yan indépendant de y'a fɔ k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔ yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira an na